alaikum aw klobe radio Bamako 24 de Kana ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo 12 ye décembre kalo bi o tile 16 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye lasiri 2 ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 21 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1444 san do de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ Sheikh Usman Madani Haidara n'ale o conseil islamique jumali ɲɛmaaba ye ale kɔni wele bila Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali maa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka se ka dugawu kɔni kɛ Mali ye bi jumaseliw kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kiri kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ o kan ka sigi sen kan ni kalo in kɔnɔna fo ka taa se janvier kalo ma o tun tɛ dɔwɛrɛ dɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ waleya jugu kɔni ta ka ɲɛsin adamadenyaw jɔsariyaw ma ka se k'olu ka kiriw kɔni sigi sen kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la gɛlɛya caman kɔni o bɛ ka donsolakaw sɔrɔ bi dɔgɔnɔw ka kulu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma mouvement Bangina sɔ o tɔnden dɔ Cheikh Umar Toloba ale kɔni wele bila jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka kɔfilɛ kɛ o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o den ka n'aw bana kɛfɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ furancɛla fanga ma ɲɛmaaw hali bi u b'u sɔn Mali kɔni basigi bɛ se ka jamana in sɔrɔ cogoya mun na wulikajɔ kɔni kɛra furancɛla fanga ɲɛmaaw fɛ ka se ka balo kɔni caman den ta ni ka se ka taa n'o ye korokaw fɛ yen nɔ koro marabolo kɔnɔna na olu bɛ se ka balo kɔni sɔrɔ cogoya mun na kunnafoniyaw ka fɔ la ko malo kɔni ko caman den kɔni tara ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ taa malo tɔni 400 bɔ ɲɔgɔn kɔ ko o kɔni tara ka se ka taa n'o ye koro mairie kɔni kɔnɔna na wa wulikajɔ kɔni kɛlen don balo in kɔni a kɔni bɛ ka di korokaw ma jango koro marabolow bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka se ka taa balo in kɔni ta fɛɛrɛ kɔni bɛ sigilen bɛ sen kan koro maire kɔni fɛ baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ a dabɔra maa minnu kama maa minnu ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ ka se ka balo in kɔni d'olu ma a y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛlen don baara in kɔni bɛ ka bila o minɛn kɔni kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ ni balo min talen filɛ nin ka di nin ye koro marabolo maaw ma yarabi Ala ka nin kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin u ma kɛlɛ banbali b'an ka jamana kɔnɔna na yarabi Ala ka kɛlɛ ban pewu an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen dɔgɔnɔw ka kulu min n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement Bangina sɔ o tɔnden dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma Cheikh Umar Toloba ale kɔni wele bila jamana ɲɛmaa ma a y'a yira k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a ta k'a lajɛ ko donsolakaw kɔni ye wulikajɔ min kɔni kɛ o ma dogo maa si la dɛ donsolakaw ye wulikajɔ baden de kɛ jamana in kɔnɔna na ko hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ waleya dɔw kɔni kɛ ka se ka donsow kɔni tɔgɔ tiɲɛ ko donsow ye fɛɛrɛ mun kɔni kɛ ka se ka baara minnu kɔni kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na k'a ma dogo maa si la ko nka ko bi ko donsow kɔni de kɛn bɛ kɛrɛfɛdɛn ye bi ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni k'a lajɛ fɛɛrɛ kɔni ka se ka sigi sen kan donsolakaw kɔni u bɛ se ka bila u ka donsoya minɛn kɔnɔ cogoya min na bonya ani karama walasa wa wulikajɔ kun ye min ye jamana basigi min bɛ se ka jamana sɔrɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ka kɔfilɛ kɛ o ko la yasa ka priorité d'a ma Cheikh Umar Toloba an ka lamɛn ka tasibila kɛ Mali donsow ye centre donsow ye pays dogon donsow ye minnu wulen don k'u jɔ ko Mali diɲɛ don o don olu de bɛ ka faga diɲɛ don o don olu de bɛ ka bɔnɛ wa olu de jɔlen bɛ jamana in ye bɛɛ b'a dɔn depuis 2012 Mali sagoya tɛ Mali nord la bilen bɛɛ lajɛlen b'o kalama Mali centre kɔnɔ dugu minnu bɛ Mali ka mara kɔnɔ bi Ala ni donsow sababu bɛɛ b'o kalama hali n'a sɔrɔ maliyɛnw dɔw tɛ fɛ k'o dɔn o donsow ye le 12 cɛ 8 de bɔnna nin na Bankas Sege commune kɔnɔna na maa 8 bɛ faga jamana min kɔnɔ maa 8 bɛ faga dugu min na hali a tɛ ɲɛɲini walasa o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ i b'a fɔ ko u ni fagali de ka kan donsow an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Ala ka hinɛ banbaatɔw la hali bi minnu jɔlen don Ala k'aw jɔlen to Mali autoritéw n'an bɛ waleɲuman dɔn kɛ an ka waleɲuman dɔn kɛ a kɛbaaw ye maa minnu waleɲuman dɔn ka kan an ka waleɲuman dɔn k'u ye don o don an bɛ k'a ye ORTM ni yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ ka maliyɛnw de wele ka Mali jɔnjɔnw n'o ye Mali médailles ye k'a da u disi la an m'a fɔ maa ni médaille ma kan mais maa minnu y'u nin di Mali ma k'u jɔ Mali sɔrɔsiw jɔyɔrɔ la k'u jɔ ko jamana in tɛ bin ko fɔ olu ni walahi ni waleɲuman dɔn ka kan o kama Mali autorité an b'aw interpeller maa minnu bɛ ka faga diɲɛ don o don jamana in ye n'o o y'a donsow ye u bɛ ka taa ka muso de t'u kɔ u bɛ ka taa ka denmisɛnw de t'u kɔ a dɔw de y'u ka du cɛ kelen du baloba o ka taa faga jamana ye hali jamana ma se ka malo bɔrɔ kelen ta ka taa don olu ma k'a kɛ waleɲuman dɔn ye a bɛ maa jigila misɛnya kojugu ni o den kɔrɔbayara o tɛ kɛ Mali fɛ an ka donsow de bɛ ka lajaba diɲɛ don o don wa foyi tɛ bɔ a la fana ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye minnu bɛ ka donsow lagosi don o don
adamaden baara tɛ se ka kɛ ala baara ye adamaden mana baara kɛ cogo o cogo majanga dɔw bɛ k'a la fiɲɛ dɔw bɛ k'a la anw de b'an bolo di ɲɔgɔn ma mali kosɔn yɔrɔ minnu jɛngɛnen don ka yɔrɔw la tile n'o tɛ bi n'i ko banɲagara bi walahi doso de jɔra kunu n'i ko koro bi doso de jɔra kunu n'i ko bankasi bi doso de jɔra kunu n'i ko duwanza bi doso de jɔra kunu n'i ko ɲɔnɔ doso de jɔra kunu n'i ko masina doso de jɔra kunu n'i ko jɛnɛ doso de don komi an b'an ka dosow fo an kɔni y'a dɔn aw ye an y'aw jɔyɔrɔ ye ni aw kun tɛ anw faso tun bɛ kɛ tonbɔkɔlɔ ye ni aw kun tɛ an tun bɛ taa jɔnya la o kama hali bila mali autoritéw Assimi Goïta i ye jeune de i ye sɔrɔsi de bɛɛ ko Assimi bɛɛ ko i ta ye maliko ye n'i ta ye maliko ye Assimi minnu bɛ ka sa mali ye i kɔfilɛw la i k'i bolo d'u ma an ɲɛ b'a la dugu wɛrɛw la u bɛ ka wele bila bɛɛ ma ko an kana fara ɲɔgɔn kan jamana b'a bolo la Assimi Goïta munna i t'o kɛ dɛ ka mali donsow maliyɛnw disɛbɛw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a furan jadisiw ka ban walima an ka ban dugu tɔw la a bɛ ka kɛ ten munna an ta tɛ kɛ ten minnu b'a la diɲɛ don o don donsow y'a kɛ tan donsow y'a kɛ tan walahi a caman ka dugu u tɛ se ka se yen minnu b'a la don o don donsow y'a kɛ tan donsow y'a bɔ tan u ka ekɔlisow datugulen don minnu b'a la don o don donsow y'a kɛ tan donsow y'a bɔ tan mali drapeau t'u ka dugu la u ka mairie datugulen don o mɔgɔw fana ka kuma ko mali an ka sabali ko ye maliyɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mali sɛgɛnna Assimi Goïta mali autoritéw mali donso minnu bɛ ka fatu kɛlɛkɛyɔrɔw la i n'a fɔ a bɛ ka kɔfilɛ mali sɔrɔsiw minnu bɛ ka fatu kɛlɛkɛyɔrɔ la cogo min na a y'a kɔfilɛw la n'o tɛ dibi dan don dɛ jadisiw kɛ e faga e ka denbaya ka kɔngɔ e kɔfɛ o ye mɔnɛ fila de ni tun bɛ tali kɛ Cheikh Umaru Kulun bɛ yen nɔ mouvement Bankina So o tɔnden dɔ don a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi na tɛ an ka jamana kɔnɔ kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ kɔfila ka kɛ donsow la gɛlɛya min bɛ ta ka ɲɛsin donsow ma fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la yarabi ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye mali silamɛ jɛkuluw ka tɔnba n'a bɛ tali kɛ au conseil islamique du Mali o ɲɛmaaba Sherif Usmane Madani Hayidara sura ale kɔni bɔra ni ka se ka wele kɔni bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a y'a jira k'a fɔ bi juma seliw yɛrɛ kɔnɔna na silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka duwawu kɔni kɛ jamana ye jamana bɛ hukumu kɔnɔ bi ko gɛlɛyaba kɔni bɛ jamana in kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ko lakanabaliya kɔni o waralen bɛ fan caman fɛ fo ka taa se baloko gɛlɛya ko jamana kɔni bilama gɛlɛya kɔni bɛ jamana kɔnɔ dɛ wa a y'a jira k'a fɔ silamɛ dɔrɔn tɛ dɛ maa o maa bɛ yen nɔ e bɛ se ka duwawu kɔni kɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la diinɛ wɛrɛ taabolo kɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka duwawu kɔni kɛ jamana in ye an ka Sherif Usmane Madani Hayidara lamɛn ci min bɛ yen k'a lase an balima silamɛ ɲuman bɛɛ ma mali silamɛ bɛɛ ani mali diinɛ bɛɛ ani mali taabolo bɛɛ a ɲininen don mali silamɛ bɛɛ fɛ a ka jumaw la silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan misiriw kɔnɔ zawiyaw la ka ala wele jamana in ye komi jamana in bɛ cogo min na bi bɛɛ b'a kalama a ma nɔgɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ fan caman fɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ bi baloko sira kan gɛlɛya b'a kɔnɔ bi sécurité sira kan gɛlɛya b'a kɔnɔ bi hakilisigi ni basigi sira kan nin gɛlɛya ninnu bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin an ka jamana ma bi kumana fɛn min bi silamɛw bolo ka se ka nin ko gɛlɛn ninnu kunbɛn o ye dugawu ye kumana ɲininen don mali silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ min bɛ mali kɔnɔ min bɛ mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛn na mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen i ka ala wele i seko la ani yɛrɛ bɛ min dɔn ka don i ni ala cɛ ka jamana in jira ala la ala bɛ se ka jamana in kisi ka jamana in kɔlɔsi ka jamana in sabati kelen kelen dugawu kɔfɛ a ɲininen don juma misiri bɛɛ fɛ zawiya bɛɛ fɛ a k'aw cɛsiri ka ala wele a ka jumaw la ka ala wele a ka zawiyaw la ka ala wele a ka alabato yɔrɔw la pour que ala bɛ se ka jamana in bɔ bolo la cogo min na ni tun bɛ tali kɛ Sherif Usmane Madani Hayidara la a y'a fɔ cogo min na yarabi duwawu bɛɛ lajɛlen kɔni ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ walasa jamana in an mago basigi min na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kiri kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni kan ka sigi sen kan an ka kiri tigilamaw fɛ min bɛ tali kɛ kiri minisiri la Mamadu Kasonge a y'a jira k'a fɔ nin waleya in a bɛna ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma dansago walew min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na kiri bɛna sigi olu de kama wa a bɛna kɛ mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na an ka kiri minisiri lamɛn Mamadu Kasonge an ka laɲini ye min ye hakɛw sɔsɔli minnu bɛ ka kɛ dankari minnu bɛ ka kɛ adamadenw hakɛ la an bɛ fɛ n'o kɛra o si kana to impuni donc mɔgɔ o mɔgɔ min ye dankari kɛ donc olu ka se ka ɲini u ka se ka juger donc an y'a jateminɛ dankari sugu dɔw bɛ yen olu ka gɛlɛn kosɛbɛ dɔw bɛ taa u bɛ adamaden minɛ ka kantigɛ u bɛ sumanw ni sow jeni u bɛ pɔsɔnɛ kɛ kɔlɔn kɔnɔ donc o baara jugu ninnu donc an y'a ɲini o n'a ɲɔgɔnnaw jugement ka se ka kɛ cour d'assises spéciale la courant le mois de
décembre ka taa don janvier kalo kɔnɔ ani affaire économique fana o fana session spéciale be n'an bɔr'o kan donc min ye jɔnya kɛlɛli ye donc Kayi région kɔnɔ donc an bɛ ka fɛɛrɛ ta pour que cour d'assises spéciale ka se ka sigi yen fana pour que minnu bɛ ka jɔnya wale ninnu kɛ u ka se ka juger dossier caman dayɛlɛlen don dossier ninnu avancera sisan kɔni an bɛ ka gɛrɛ kiri waati la ni ala sɔnna ma assise spéciale ninnu talen don o cadre kɔnɔ donc an bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que o bɛɛ ka se ka jugement ka se ka kɛ mɔgɔw ka hakɛ ka se ka respecter. Ni tun bɛ tali kɛ kiri ministre la Mamadu Kasonge o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilina ninnu sigi sen kan ka sababu kɛ maa caman bɛ bi olu kɔni ɲaragelen bɛ ka kɛ kiri kan k'a yira k'a fɔ jamana in gɛlɛya bɛ fan caman fɛ ko nka ko belebele bɛ kiri fan fɛ ni kiri bilala sen kan jamana in an mago bɛ basigi min na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛra Bamakɔ kɔnɔna na faraɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ gɛlɛyaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ janko kɛlɛbanbali min bɛ yen nɔ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sabati cogoya mun na a faraɲɔgɔn sen fɛ wele bilala dugutigilakaw fo ka taa se sigida maa ɲɛmaw fo ka taa se sifinnakaw maa ɲɛmaw ma ka se ka nin faraɲɔgɔn in kɔni kɛ a kɛnɛ kan maa dɔ b'u ka seereya di an k'olu lamɛn. Jama fama bɛ se ka lasɔrɔ cogo di k'u ka hakililaw ta ani nin gɛrɛntɛ min bɛ nin ma o gɛrɛntɛ bɛ se ka maliyɛn bɛ ka gɛrɛntɛ ye ani fɛɛrɛw bɛ se ka maliyɛn bɛ ka fɛɛrɛ ye k'a fɔ ko nin ye ko ye a bɛ se ka bin maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen kan. An yɛrɛ bɛna déplacer bilasira baara ɲini ani baara yɔrɔw dayɛlɛni fɛn bamayɛlɛma ani ensuite bɛɛ ka mara walasa u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ka bɔ u ka site ninnu kan ten du kunturu dɔw nana ka fara du wɛrɛw kan donc ni ma labɛn kɔlɔlɔw b'a la an bɛ se k'olu kunbɛn cogo di. K'a ɲini ɲɛmaw fɛ u k'u hakili to maaw la maa minnu n'u y'u ka duw bila ka dɛmɛ kɛ ka t'u ma halisa min bɛ se k'a to segin bɛ kɛ cogo min na ka taa sigiyɔrɔ kɔrɔ la o tuma k'a ɲini aw fɛ baara min n'a bɛna kɛ so in kɔnɔ yan nɔ aw k'aw hakili to a la ka kɛ nafa ye a baara in kana dan yan aw ka kɛ cidenw ye. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ basigi bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen kulukɛrɛnnen dɔ bɛ mɔbitikaw fɛ yen nɔ CAD Mali olu fana fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka mɔbiti maa ɲɛmaw dugutigilakaw fo ka taa se alimamilakaw ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka jamana in sɔrɔ cogoya mun na o kɛnɛ kan an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. An yɛrɛ ka laadaw la kɔrɔlen woyo ani futinɛ n'a bɛ dugu kɔnɔ a bɛ daminɛ ni dugutigilakaw de ani an ka laadalamɔgɔw an bɛ fɛ donc mankanmisɛnnin ni bɛnbaliya mun b'an ka sigida la laadalamɔgɔw ani dugutigiw olu ka se k'u cɛ sira la a ka dan sira la. An ka seko n'an ka dɔnko surtout an diinɛmɔgɔw ani an ka dugulatigi ni olu donna ba la surtout an bɛ kɛlɛ waati min na o b'a yira k'a fɔ an seginna an ka kɔrɔlen ma dɔɔni donc olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ surtout ka sanga ni kɛlɛ minnu bɛ yen parce que an b'a dɔn kɔrɔlen olu de tun bɛ kɛ olu de ye kɛlɛbanw ye. Fɛn o fɛn bɛ ni laadala ɲɛmɔgɔw don u lakodɔnna ka tila ka u ka bonya lasegi u ma pour que jamana in bɛ se ka kolo suma cogo min na o de hukumu kɔnɔna na bi an ye atelier dɔ kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ jɔyɔrɔ b'a bolo sigida la n'a ka kuma bɛ se ka lamɛn k'u wele k'u fara ɲɔgɔn kan pour que an kana ɲɔgɔn faamu kɛ k'a dɔn an kan ka sira jumɛn bɔ an bɛ wagati min na ko sisan pour que jamana in a bɛ se ka basigi sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la mɔbitikaw fɛ yen a kun tɛ dɔwɛrɛ jamana in a bɛ se ka basigi cogoya min na yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen walasa ka se ka musolakaw ka se k'olu bila u ka hakɛ kɔnɔna na dansaka wale min bɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma jango denmisɛnnin fitininw fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la cogoya mun na ministre min ka baara ɲɛsinna muso ni du ni denbaya ma UNICEF kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔnya kɔni kɛ olu bolo ka se ka telefɔni 800 bɔ ɲɔgɔn k'o di olu ma telefɔni ninnu tɛna kɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛna jɛnsɛn Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya mana maa min sɔrɔ i ka se ka wele kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya mun na ministre min ka baara ɲɛsinna muso ni du ni denbaya ma Wadijilakaw furumuso Funɛ Kulubali an ka ale ka seereyaw lamɛn. Jɛnatigɛ yɛrɛ fɛnɛ soubassement bɛ daminɛ ni mun ye o ye musoya yɔrɔ ye parce que muso de bɛ bange mais n'a y'a lakɔlɔsi nin waatiw la Mali kɔnɔna na degun bɛ Mali musow kan degun bɛ Mali denmisɛnninw kan o ye jumɛn ye denmisɛnnin faga cayala muso faga bɛ ka caya da ɲɔgɔn fɛ muso bana bɛ ka caya da ɲɔgɔn fɛ cɛ dɔw fɛnɛ bɛ ka hali faga u musow fɛ cɛ dɔw fɛnɛ bɛ ka gosi u musow fɛ an bɛ o kɛnɛ dɔ de kan o ye jumɛn ye partenaires b'an bolo minnu y'a accompagner parce que n'i y'a jateminɛ muso caman degunnen don u sigiyɔrɔ la denmisɛnnin caman degunnen don u sigiyɔrɔ la lujuratɔ caman degunnen don u sigiyɔrɔ la mais information tɛ se a siyɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ numéro vert bilalen don pour que ka signalement di ka alerte di mais hakilina ɲuman wɛrɛ nana tuguni an n'an ka partenaires an sigila ka miiri téléphone 800 ani téléphone 80 ani téléphone 1 Android o bɛna di cɛw ma a bɛna di musow ma minnu bɛna baara kɛ ni a ye o ye ni daɲɔgɔn fɛn fɛn sera daɲɔgɔn ma ni maa o maa sera denmisɛnnin ma ka kɛwale jugu cɛjugu ta k'a lase a ma
i n'a fɔ albinosu sema se u ma alerte bɛ se ka jeli téléphone ye données bɛ se ka collecter cogoya min na ka mara et puis ani ministère de la sécurité ani justice bɛ se ka baara kɛ cogoya min na jɛlenya kɔnɔ cogoya min na pour que nin ko in bɛ se ka ban ka bɔ Mali kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ ministre min ka baara ɲɛsinna muso ni du ni denbaya ma Funɛ Kulibali a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra ye Haute Autorité de la Communication maaw n'o ye haki ye olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la jajugu minnu bɛ bila jango kunnafoni lankolon minnu n'olu bila bɔlɔlɔ sanfɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o kow la cogoya mun na Gawusu Kulibali ale b'a seereya di an ka lamɛn. Bi ɲɔgɔn ye bɛ min kan o ye jaw ni kumakan minnu bɛ bila ka taa internet la mɔgɔw fɛ minnu yamaruyalen tɛ alors donc k'an sigi ka kuma walasa fura bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na kumaw bɛɛ kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ ne dalen b'a la k'a fɔ ŋaniya ɲumanw miiriya ɲumanw sira ɲumanw bɛ na u bɛna bɛnkan jɔnjɔn sɔrɔ kɛlɛ in bɛ se ka kɛ cogo min na c'est-à-dire ni ko kɛlɛ ka pour que kunnafoni jɛnsɛn la yamaruya bali minnu bɛ ka kunnafoni jɛnsɛn n'a bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ ye jamana ma a bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ ye adamadenw ma pour que k'olu bɔ an sen na. Ni tun bɛ tali kɛ Gawusu Kulibali ale ka seereyaw la kuma kolon wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ko maa minnu bɛ kunnafoni jɛnsɛn lankolon kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la n'u yamaruyalen tɛ walasa ka se k'olu labɔ maaw sen na yarabi Ala hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔna na bɔlɔlɔ yɛrɛ bilama a kɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la wa bɛɛ bɛ k'i ta kɛ bɔlɔlɔ yɛrɛ gɛlɛya jumɛn bɛ se ka maaw sɔrɔ bɔlɔlɔ yɛrɛ sariya ye jumɛn ye Maître Cheikh Umar Konare ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Réseaux sociaux loi la n'i ye mɔgɔ nɛni Facebook kan walima i ye nkalon da mɔgɔ la Facebook la citation directe ko t'o la dɛ o bɛ kɛ i b'a fɔ ni zo minɛna sugu kɔnɔ plainte bɛ don polisi la dɔrɔn ou bien procureur fɛ minɛ yɔrɔ min k'i datugu yɔrɔ bɛɛ. Réseaux sociaux ka jugu a ɲangini ka jugu wa poursuite ka nɔgɔ ka tɛmɛ journaliw ta kan journaliste fɛɛrɛ dɔw de b'o la pour que k'olu poursuit wa o ti minɛ ka datugu. Réseaux sociaux n'i ye maa tɔgɔ fɔ a bɛ se ka t'i plaint yɔrɔ bɛɛ. O kɛra communicatif ye o kɛra Sikaso tribunal ye o kɛra yɔrɔ a bɛ t'i plaint parce que ni sariya ɲɛ kɔrɔ réseaux sociaux bɛ Mali fan bɛɛ de. Filanan réseaux sociaux ale par exemple ne ye journal fɛn dɔ bɔ journal la sisan ka ne nɛni ni ne ma fɛn fɔ ni kalo 3 tɛmɛna ne tɛ se ka fɛn fɔ bilen o bɛ wele ko prescription mais réseaux sociaux la hali san 100 ɲinan kɔfɛ i bɛ se ka poursuivre parce que a yiralen don k'a fɔ réseaux sociaux fɛn tɛ tunu a maralen bɛ waati bɛɛ dɔ tɛgɛ bɛ se ka maga fɛn dɔ la dɔrɔn ka sin ka taa fɛn kɔrɔ dɔ bɔ ten donc a ko tɛ dabila o y'a juguyala filanan ye sabanan ye mun ye réseaux sociaux protection foyi tɛ mɔgɔw ka a la i bɛ minɛ k'i datugu i b'a fɔ ni zo minɛna sugu la. Yani kiri cɛw kiri kɔfɛ o i bɛ se ka minɛ a bɛɛ la wa réseaux sociaux pɛnu olu ka jugu ka tɛmɛ journalistes ta kan c'est-à-dire réseaux sociaux pɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ taa fo 100 ans maa min degunna o bɛ se ka nɔminɛni kɛ mais hali n'o tigi tɛ procureur yɛrɛ fana bɛ se ka a lajɛ réseaux sociaux kan ka mɔgɔ nɔminɛ ka sɔrɔ presse la o t'a la presse la f'a tigi de ka taa plainte don mais procureur bɛ se ka nɔminɛni kɛ réseaux sociaux la hali n'a tigi ma plainte don i ye problème ya. Ni tun bɛ tali kɛ Maître Cheikh Umar Konare la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi réseaux sociaux a kɔlɔlɔ ma n'an bɔra ye lakɔli karamɔgɔ olu ni gouvernement kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn faamuya kɔni kɛ u ka ɲɔgɔn sama hukumu kɔnɔna na a ɲɔgɔn faamuya senfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ka syndicat kɔni k'o ye jɛkulu 7 bɔ ɲɔgɔn ye jɛkulu 7 in na ko 6 kɔni sɔnna n'a ma ye k'a fɔ ko 6 kɔni sɔnna 7 na u ni jamana ɲɛmaaw ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni kɛ kalan bɛ se ka kɛ kɛcogoya mun na wa o senfɛ lakɔli karamɔgɔ olu kɔni ye bataki bɔ ka se ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni di Furancɛla fanga ɲɛmaa ma fo ka taa se an ka ministre min ka baara ɲɛsilen bɛ sɔrɔsiw ni sɔrɔsikuraw ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma Colonel Sadio Kamara ka taa se musakako ministre ma Aluseni Sanu ka se k'olu fo k'olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni baara in kɔnɔna na yaasa ka nin bɛɛ lajɛlen pereperelatigɛ d'a ma Amadu Kulibali ale ye lakɔli karamɔgɔw ka syndicat dɔ ye an k'ale lamɛn. Bɛnkan sɔrɔla ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan fɔlɔ ye mun ye ka 2,000 ni 200 in k'o fara sɔrɔ min b'an bolo n'a bɛ fɔ min ma ko prime spécial de responsabilité k'o fara o kan o ye kelen filanan ka sɔrɔ wɛrɛ ɲini école karamɔgɔ yɛrɛ ka baara taabolo la n'a bɛ fɔ min ma ko prime spécial d'enseignant donc an bɛnn'o fana kan sabanan ye mun ye an k'an ka gafe dɔ dilan ka a ɲɛsin Mali gouvernement ma k'a lajɛ an ka condition de vie ani an ka baara taabolo o bɛ se ka améliorer cogoya min na k'a lasan kɔrɔta donc wariko b'o la baara kɛcogo yɛrɛ fana b'o la donc an y'o bɛnkan 3 de kɛ mais o hukumu kɔnɔna na syndicat 7 de bɛ yen syndicat 7 in kɔnɔna na syndicat 6 de ye i bolo bila gafe in kɔnɔna na mais syndicat 1 m'a bila a kɔnɔna na o fana y'olu ka hakɛ donc an ka jɛkulu kɔnɔna na an ko ni maa fanba taara yɔrɔ min na an bɛ décision ta o de kan donc n'i y'a jateminɛ
maa fanba bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen syndicat 7 ni ɲɔgɔn cɛ 6 sɔnna a ma 1 dɔrɔn de ma sɔn a ma donc o tɛ fiɲɛ bila anw ka baara kɛcogo la article 39 fankelen de sara a fankelen mun sara o ye yɔrɔ jɔ ye mun bɛ taabolo kɛ sara bolo kan n'a bɛ f'o ma ko grille de bɔra yen mais a fankelen dɔ o bɛ ka marcher c'est pour dire que article 39 ma janfa article 39 b a bɛ balo la mais a fankelen de salen don ni tun bɛ tali kɛ Amadu Kulibali la u y'a fɔ cogo min na Yarabɛla ka nin kɛ badabada ye Mali kalanko a bɛ se ka sigi sen kelen kan cogoya min na n'an bɔra ye APK mun n'o ye sɛnɛkɛlaw ka jakuluba ye olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ san 2023 natɔ la o musakaw fɛrɛ minnu kan ka kɛ sɛnɛko yɛrɛ a bɛ se ka yakubaya cogoya min na jango baganmara o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ san 2023 u mago bɛ musaka mun na k'a bɛ se miliyari 5 bɔɲɔgɔnko ma a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Sanusi Buya Silala an k'ale ka siraw lamɛn. Kadala ɲɔgɔn ye don an kan ka minnu kɛ san kɔnɔ siɲɛ 2 an filɛ min na sisan o ye ka wariko jate minɛ san wɛrɛ ŋaniya min b'an na baara min b'an bolo an b'a fɛ ka baara min kɛ sɛnɛkɛlaw ye donc o baara yɛrɛ fanba fana an y'a jate minɛ musakaw kan ka se ka taa miliyari 5 la nka a miliyari 5 an yɛrɛ bɛ se ka 100 sara la 30 bɔ ni gouvernement y'an lamɛn ka taa n'an ka sira ye o kɔrɔ ye sira jumɛn an b'a fɛ de et puis président yɛrɛ an bɛ président de la transition fo parce que a yɛrɛ y'a fɔ conseil supérieur de l'agriculture tɛmɛnen na ko sɛnɛkɛla bɛɛ ka damadɔn k'a bɛɛ géolocaliser maa o maa bɛ ci la a bɛɛ ka yɔrɔ dɔn i ka baara yɛrɛ ye min o ka dɔn donc dɛmɛ min bɛ ci min kɛ sɛnɛkɛlaw ye a ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ sɔrɔ n'o fana kɛra sɛnɛkɛlaw bɛɛ bɛ se ka carte ta o la ni min bɛ baara la dɔɔni min bɛ se ka tɛmɛ ka se k'i ka tɔn dɛmɛ k'a daminɛ kubeda la ka na yɛrɛ fo sanfɛ an ŋaniya o baaraw de ka sigi Mali dun ka fa tɛ sabati abada ni Mali sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ma dɔn Mali baganmaralaw ma dɔn dɛmɛ min bɛ ka kɛ bi baganmaralakow ye a ka se baganmaralaw yɛrɛ de ma pour que sogoko ni nɔnɔko bɛ sabati sugu la tant que nin jate in de ma kɛ an bɛ baara o baara la fu dun a bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye parce que sɔrɔ bɛ se ka bɔ mais a tɛ se minnu b'a baara kɛ donc tant que a ma s'o ma an bɛ kule don o don ko gɛlɛya bɛ nin san 2 in yɛrɛ kɔnɔ an bɛ APK min kunna bi nin y'a kalo 20 ye gɛlɛya yɛrɛ a kɛra gɛlɛya yɛrɛ de kan nɔgɔ ma sɔrɔ ɲina balo minnu bɛ n'a tɛ ɲa ni nɔgɔ ma k'a la fo o balo fana tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛna dɛsɛ donc n'olu bɛ dɛsɛ an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de k'o la fo tiɲɛ de ka fɔ sɛnɛko la jamana in kɔnɔ donc o tiɲɛ fana fɔli tɛ taa cogo si n'an y'an kamakɔrɔla don ɲɔgɔn na fo an ka sigi ka kuma an y'a ɲini fana biro in yɛrɛ bɛɛ fɛ an b'a fɛ jamana kuntigi yɛrɛ de k'an bisimila an n'a yɛrɛ k'a ta ɲɔgɔn da la an ka sɛnɛkɛko dogodogo dɔ ɲɛfɔ ye. Ni tun bɛ tali kɛ APK ɲɛmaa la Sanusi Buya Sila o y'a fɔ cogo min na nɔgɔnkolo gɛlɛya bɛ bɔ kɔnɔkolo de la ni sɛnɛ bilala sen kelen kan jamana in an mago bɛ lafiya min na an bɛ bila o sira kan Yarabɛla ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Bamakɔ misiriba a yɛrɛla k'a fɔ ko immeuble dɔ kɔni bɛ yen nɔ arabu y'o jɔ wa misiriba ta de don nka a bilalen don jagokɛlaw ka bolo kan a musaka a bɛ di misiriba ma olu kɔni tun ye contrat kɛ ni maa dɔ ye Bɔkari Samajare misiriba maaw tun ye contrat kɔni kɛ ni o ye nka o nana contrat in kɔni bɔ a ma immeuble in ka se ka musaka sarali bila misiriba ka bolo kɔni kan nka a yirala k'a fɔ jagokɛla min kɔni bɛ immeuble in kɔni kɔnɔna na olu kɔni y'a ye k'a fɔ Bɔkari Samajare in kɔni a bɛna gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin olu ma k'a b'olu ka minɛnw kɔni labɔ ko fo wari de a ka taa sara ale ye kamasɔrɔ olu bɛ taa wari kɔni sara misiriba maaw ye ni kɔni kɛla gɛlɛyaba de ye jagokɛla ninnu u ye wulikajɔ kɔni ta dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na ka se ka taa ministère da la kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ diinɛ ni batoko ma ka se ka taa jɔ o da la gɛlɛya min b'u kan ka se k'o ɲɛfɔ olu ye yaasa ka priorité d'a ma Madu Kante ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Maduba Kante ne ye Aprobim président de ye bolola baarakɛlaw perlu b'a la kɔnɔfeerelaw bɛ yen finifeerelaw bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ immeuble kɔnɔ i bɛ fara groupe in kan ne yɛrɛ convoquera nin immeuble ko la Bazumana fɛ a ka ca ala nana kɛ immeuble a dira Bakari ma pour nous an bɛna lafiya quoi jamana in ye fantan jamana de ye kɛlɛ yɛrɛ bɛ kɛ don o don k'a fɔ ko denmisɛnninw kana bɔ ka taa tunga fɛ ne ye maliyɛn den bɛ bɔ bi ka t'u yɛrɛ bila ji la u ka sa dan t'a la o mais jamana kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ cogo di État ka yɔrɔ dɔ bɛ ta k'a di mɔgɔ kelen pe ma o bɛ mɔgɔ miliyɔn 1 ɲi yɔrɔ dun ka tila ka taa wari ta k'a k'a sago ye anw tɛ se k'a faamu an yɛrɛ na ministère la sisan ministère des religieux an nan'olu fɛ yen sisan an ni min ye ɲɔgɔn ye o ye ministre ka secrétaire général an y'a yira Segal la vraiment anw mana fila la an nana an tɔɲɔnen de don ni solution b'a bolo ka tɔɲɔ in kɛlɛ a k'a kɛlɛ ka bɔ an kan a y'a jate minna bandi jugu 46 donna Mali kɔnɔ yan olu b'u ka mɔgɔw nɔfɛ maliyɛn ba kelen bɛ ka kɛlɛ o jamana kɔnɔ ko Mali ye silamɛ jamana a y'a jate minna fantan dɔw de ka minɛn nabɔlen don kɛnɛma k'a fili mais Segal ye min fɔ fɔlɔ k'a bɛ Kure Magan wele Kure Magan o y'an ka régisseur ye n'a y'a wele n'a ye ɲɔgɔn faamu a ka d'an ye n'a ma ɲɔgɔn fana faamu o fana ye kuma wɛrɛ ye mais an kɔni b'a ɲini ala fɛ en tant que ɲɛmɔgɔ an bɛ ala deli an ka baarakɛyɔrɔ san 40 kɔ i bɛ yɔrɔ min na wa juru fana t'an na dɛ an kun b'a sara Bazumana ye o juru t'an na Bazumana bɔra ye Bakari Samajare na an y'a sara o ye bon régisseur min bɛ sanfɛ olu tilara ko ka wari sara o ye ministère dun de y'o régisseur bila ka taa ye
yɔrɔ ye misiri ka yɔrɔ de arabu ye yɔrɔ dɔ jɔ san dɔ la depuis Musa Traoré tile k'a di misiri ma depuis Jariso ninnu tile ka na li ninnu tile la yɔrɔ in ye misiri de ka yɔrɔ ye mais ni min bɛ taa tribunal la a b'a kɛ komi n'a fɔ a ka du sanni jɔlen de don mɔgɔ ka du tɛ dɛ faamaw k'a lajɛ fantan dɔw tɔɲɔnen don a fɔra ko Mali kura mais Mali kɔrɔ de bɛ yen dɛ parce que ni se tɛ mɔgɔ min ye tulonkɛ bɛ kɛ e de la i ka diɲɛnatigɛ bɛ tiɲɛ fu ni mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen i k'u fa ka du minɛ k'a feere u ka fisa k'u ka baarakɛyɔrɔ tiɲɛ parce que u ka baarakɛyɔrɔ in u bɛ taa denbaya de balo n'a ye a bɛɛ fantanden anw ka laɲini ye minnu ye minnu ka minɛn bɔra kɛnɛma ni ɲɔgɔn kana kɛ misiri la bilen quoi anw t'o fɛ tuguni kana kɛ misiri la bilen. Ni tun bɛ tali kɛ Maduba Kante la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya o minɛn kɔnɔna na n'an bɔra yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman kɔnɔ u b'an ka sugu kɔnɔna na bi dɛ jango dala dumunifɛnko senfɛ kununko an ɲininkali kɛ Yirimajɔ sugu kɔnɔna na Lamini Berete an y'ale ɲininka jagoko kɔnɔna na jango tulu yɛrɛ bi cogo di bi Lamini Berete min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Lamini Berete Yirimajɔ sugu la gɛlɛya min b'an kan o ye minɛn sɔrɔ cogo ni minɛnko gɛlɛya de minɛn ninnu dɔw bɛ yen nɔ u dɔw sɔngɔ taara ɲɛfɛ kosɛbɛ parce que tulu ni manzini ni fɛngɛ ninnu a bɛɛ sɔngɔ de yɛlɛlen don donc n'a a sera ka segin a nɔkɔrɔ la o kɔni b'an lafiya u bɛ ka tulu jɛma di bi 5000 turu bilenma u bɛ k'o di bi 4800 Kakɔrɔ o kun ye joli de Kakɔrɔ turu bilenma kun ye 2400 4,350 turu bilenma maintenant tulu jɛma kun ye fɔlɔ la 2770 dinor mais bi o bɛ 5200 de la dinor b'o de la bi mais étranger ninnu kɔni bɛ se ka di 5000 parce que o fɛnɛ jɛma ye kɛlɛya kɔni bɛ anw ta in caman ba kan parce que caman bɛ yen nɔ minnu sɔngɔ kun ye i n'a fɔ an tun bɛ mɔgɔrɔni san fɔlɔ la 3800 3,600 mais bi olu dɔ bɛ fɔ 5000 de la donc n'o kɛra dɔrɔn u bɛ jouer an ka feere kɛcogo kan parce que musow bɛ kule n'a sɔngɔ de parce que a sɔngɔ yɛlɛla gɛlɛya in kɔni crise min don i komi n'a fɔ a nana kɛlɛ sababu b'a la coronavirus fɛnɛ sababu b'a la bon donc n'a kɔni b'o cogoya la minɛn dɔw bɛ yen olu u b'a fɔ cogoya min na dɛ ko minɛn dɔw nacogo ma nɔgɔn parce que a sɔrɔ cogo ka gɛlɛn quoi donc gɛlɛya ninnu kɔni bɛ ɲɔgɔn na ka na bon min bɛ nin ko nɔgɔya n'a kɛlɛ kɔni kun sera ka nɔgɔya o bɛ a ko ninnu nɔgɔya kɛlɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya caman b'a las'an ma bi parce que an balimaw bɛ kɔfɛ minnu kan ka sɛnɛ kɛ an ka feere kɛ minɛn caman bɛ yen nɔ minnu bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan mais caman fɛnɛ bɛ yen min tɛ bɔ an fɛ yan donc ni kɛlɛ ninnu kɔni sera ka nɔgɔya siraw bɛ se ka yuba mɔgɔw bɛɛ bɛ se ka i ta fan sɔrɔ n'u kɔni sera ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ burusi kɔnɔ mɔgɔw ninnu ka lafiya u ka sɛnɛ kɛcogo la o kɔni kun ka di ne yɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Lamini Berete ale ka seerew la a y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ togodala maaw n'olu sera ka lafiya a dɔ bɛ dɔ la duguba kɔnɔ maaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye Sugununkura musow olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ Sugununkura u y'a yira k'a fɔ o kɔni kun nɔgɔlen bɛ kosɛbɛ u ye faraɲɔgɔnka kɔni kɛ ka se ka furani kɔni ta ka ɲɛsin Sugununkura ma a kɛnɛ ka yen nɔ Sugununkura muso dɔw fo ka taa se Sena Mali ɲɛma Abdoulaye Cissé olu b'u ka seerew di an k'u lamɛn. An kɔni nana ka an ka sugu sanuya sugu muso bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan pour que nɔgɔ min b'an ka sugu la ɲama min b'an ka sugu kɔnɔ ka se ka ɲama in cɛ k'a yira ka a bɛɛ tɛ ka to gouvernement ma nin fana y'anw jɔyɔrɔ ye Sugununkura musow jɔyɔrɔ de ye nin donc an b'a ɲini sugu tɔw musow fɛ u fana k'an ladege k'a bɔ k'u jɔyɔrɔ yira ka nɔgɔ cɛ ka bɔ an ka sugu kɔnɔ parce que kɛnɛya tɛ sabati ka nɔgɔ t'i da la ka sugu saniya k'a ɲama bɛɛ lajɛlen cɛ parce que ni sugu ma saniya mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ fɛ ka na sugu kɔnɔna na mais nɔgɔ kosɔn o tɛ se ka na an ka laɲini ye sugu tɔw an ka kɛ référence ye sugu tɔw ma. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen don an bɛ Ala tanu parce que samiya in kɔnɔna na o yɛrɛ y'a ye c'est à dire média caman nana yan nɔ ka na ye depuis fɛ la yan nɔ fo ka taa ekɔliso la ɲaman kun bɔnnen don mais Dieu merci sugu kɔnɔmɔgɔw de y'a cɛ a dɔrɔmɛ kelen ma bɔ mairie kun a dɔrɔmɛ kelen ma bɔ état mɔgɔ wɛrɛ kun an yɛrɛ jɔra n'a charge ye k'a bɛɛ cɛ a cɛlen kɔfɛ sisan musow fana initiative ta k'a fɔ fɔlɔ ɲama min bɔnna ka sira datugu u ka mesure dɔ ka ta pour que a ɲɔgɔn wɛrɛ ka na répéter sisan u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan pour que baara in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min sɔgɔmada in na an filɛ nin an y'o de lancement kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la fo ka taa se Sena Mali ɲɛma ma Abdoulaye Cissé u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka jɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen lujuratɔw ka jɛkulu min n'a bɛ fɔ a ma ko association jɔnti laban dɔ olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ bolokasɔnbugukaw fɛ yen nɔ faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka wele kɔni bila jamana ɲɛmaw ma gɛlɛya caman kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma maa caman bɛ yen nɔ u tɛ ka olu kɔni jate olu bɛ se ka bila u ka hukumu kɔni kɔnɔna na ko in yɛrɛ a denfaya kun talen bɛ ka di sigida yelen ɲɛmaaba ma Abdou Kulubali ale ye seereya min di a kɛnɛ kan an k'ale lamɛn. Depuis 2020 fɔ sisan an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo barika ɲɔgɔnya la o kɔnɔna na an ye kalanbolo dɔ sigi sen kan n'a fɔ ma ko formation mɔgɔ bɛ an dɔn an ka formation généralement o ye safinɛ dilanw de ka di mɔgɔ fana kosɛbɛ an yɛrɛ ka
ka tɛmɛ o de ka d'u ye donc an ye mɔgɔ 120 de former ni mɔgɔ ninnu na depuis 2020 formation kɔfɛ an tila ka minɛn ta ka d'u ma tuguni donc ka u dege jɛgɛ minɛ na o ka fisa k'u dege jɛgɛ dun na yanni san 2030 cɛ lujurabatɔw ka u ni an ka se ka kulusu ɲɔgɔn na an bɛ baara ko fana ka se kɛ u ka se ka k'u yɛrɛ cogo min na ka bɔ deli la mais effectivement an ɲɛ b'a la jamana ye an ka fama tɛ olu bɛɛ lajɛlen fo bamankɔrɔ minnu fana bɛ sa k'u fana wele u fana k'u seko kɛ ni mɔgɔ ninnu ye pour que Nations Unies ye nin kuma mun fɔ an kana kɛ kɔfɛmɔgɔ ye a ko la. Ni tun bɛ tali kɛ sigida yɛlɛ ɲɛmaaba la Abudu Kulubali kɛnɛ kan yen nɔ association jɔnti laban dɔ o ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Alu Sanogo la gɛlɛya min b'u kan a bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ o ko la an k'ale lamɛn. Halisa an bɛ a ɲini u fɛ u k'u dɔngɔ don an na halisa ka taa ni Ala ye lujura d'i ma o ye gɛlɛya fɔlɔ ye caman bɛ ban k'u den d'a ma u b'u den di lujura ta ma o ye gɛlɛya fɔlɔ ye caman bɛ ban fana ka namaramuso fana furu o fana y'a ta dama gɛlɛya ye moyen de déplacement o b'an na o ye gɛlɛya ye. Ni tun bɛ tali kɛ association jɔnti laban dɔ o ɲɛma la n'o bɛ tali kɛ Alu Sanogo la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina nu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Menakakaw fɛ yen nɔ olu ka académie ma olu kɔni fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ni sigidalamaw ye jango kalanko o bɛ se ka yakubaya cogo min na Menaka kɔnɔna na a kɛnɛ kan yen nɔ Menaka académie ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Siri Kali Haidara an k'ale ka seerew lamɛn. An ye baara min boloda yan Menaka académie la tile 2 an ye bɛɛ wele an ye Menaka mɛruw wele an ye CGS wele an ye musow wele an ye l'école karamɔgɔw wele bɛɛ kana an ka kuma gɛlɛya min b'an kan an ka hakili falen an bɛ se ka min kɛ pour que kalan ka sabati pour que kalan ka se ka taa ɲɛ Menaka région kɔnɔna na tile 2 na an y'o o baara de kɛ Ala barika la bɛɛ nana bɛɛ bɔra bɛɛ y'i hakilinata di fɛn fɛn kan ka kɛ pour que kalan a ka se ka taa ɲɛ Menaka yan bɛɛ y'i hakilinata di o la an m'an profiter i ka micro fɛ ka UNICEF fo kosɛbɛ parce que an bɛ baara fan fɛn na UNICEF de y'a nɔgɔya UNICEF de y'an bilasira UNICEF y'a to an ye minɛnw sɔrɔ k'a di kapu ma a minɛnw ba ninnu b'a la denmisɛnw ka sigilanw b'a la ani tulonkɛ minɛn caman ani l'école saku an y'u bɛɛ di kapu ma UNICEF tɔgɔ la pour que kalan ka se ka sabati o tɛmɛnen ko an bɛ se ka min fɔ a ye pour que ka san kuncɛ an ye kalanw boloda mɛtiriw yɔrɔ o kalan formation don fo 5 a b'a la lecture écriture ka jate bɔ mathématique ani CAD maître an bɛna olu bɛɛ formation kɛ maître kun pour que an ka se ka 2022 san kuncɛ n'o ye o la an bɛ UNICEF fɔ kosɛbɛ ministre tɔgɔ la an ye ballontan minɛn di Menaka jeunesse ma ka f'u ɲɛna ko fɛn fɛn bɛ ka kɛ Ala de sɔnna a ka kɛ ministre de y'a yamaruya wa ministre b'u fɔ kosɛbɛ u ka cɛsiri la. Ni tun bɛ tali kɛ Menaka académie ɲɛma la Siri Kali Haidara u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka Menaka kalanko Ala k'a jidi n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan ka Sira Siribe mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Siriki lamɛnbaaw ka foli kɔfɛ n'i ka yamaruya ye an bɛ taga Sudan du Sud yɛrɛ lakana marifakulu tabaw olu ka kalo 4 kariɲɔgɔnya kɔnɔna na mɔgɔ 160 kɔ olu de bɔnɛla o ni na ka mɔgɔ 237 ka olu joki ni waleya in yɛrɛ kɛra Sudan du Sud ni ale worodugu seleke ka taga Akilebiyan fan fɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Chad dɔgɔkun tɛmɛlen na fintigilakaw dɔw minɛla ka olu don kaso la ni Chad yɛrɛ kunnafonidilaw kun bɛ ŋunuŋunukan dɔw la ko ni maa ninnu kun bɛ fɛ ka fanga dafiri de kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na fintigilakaw ka ɲɛma bɔra ni ka kuma ye ni ka ale galontigiya n'an bɔra yen an bɛ taga Uganda Dominique Ongwen n'ale tun ye kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ye kɛlɛkɛyɔrɔ la ale jalagilen n'o ka sababu kɛ kana gɛlɛya wale k'a ɲɛsin buna adamadenya ma kunu diɲɛ kirisoba ye ɲangi bin a kan n'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso Faransi lasigiden ale ye wele bila a ka jamana kɔnɔdenw ma minnu bɛ kudugu ka sanga ni banbagaciw ka bingani wale k'a ɲɛsin nin yɔrɔ masina ma karamɔgɔ Siriki ɲɛ min sɔrɔ ni tiɲɛ ye. Sira Siribe y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ